Senu Musa Domao ana Domalu ka beni nyakuma mali kono mali koka farafina ni farajala ka fwawe ni aw sigle Tourabou Kene ka mimi ka balma gëna dinge fe sila dolu njay ni professeur bi jake Professeur Makan Cisse mimi généraliste doni siraka na ala salama professeur salam alaykum. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mo sigli Tourabou Kene ka na ala do bawo ko alhamdulillah islam il faut que on ko fa mbé exclusifs pour votre fo ba pere kana jala be ko fa ante 50 na nandu na toujours la truc na on bi fu litaka ni si tien masawma bele dugu ambi tien masawu jitunu ambi tien masawu mandi ambi tien masawu badangara ambi tien masawu kata fu juila anti na masawu nyono masawu ko kambi anga to fu dan so ko alhamdulillah inshallah mane jitunu bele dugu wasolo sebu bela dire boya be ala salama professeur Tourabou Kene ka Tourabou dino do wa fu le ko Lomara do wa fu fursu dino komi bi ambo nzo kema ka nga soko no fa professeur ubini na ba fo ka mo la tiga ta chekana chale muso kana chale mi fe bia na kuma Lomara de ka fo chekana beka muso so wo muso kana beka cheso alhamdulillah sila ni jaraye ni boya na ma la turu sultana mo kana menina kana gardiela kana badula kana fasula kana dimina kana dinyona kana furu ya dem no Lomara sila ni ya jitimina kambo nina kana furula uluvla Lomara ko uluvla sigara papia Lomara fusudu dia jere masna ya bakata bai fasu au fe abita so furuma na dinan tu ni fasu ko na da ma do ala do so ko atele sigara tukiri sigara papia sigara papia sila musokola Lomara bli furu blindu Lomara bli shi blindu ni ya sigara do atika furu ko tijufi manyana nga se woroma ni Lomara bara yen furu la fait qualité sabade do ma bebe non so Lomara kele ko parce que furu flé de bibi na be bien avant que na safu gaya et puis furu kan ga gaya fa kan da ambe la alamuka normalement bibi na ni ya furu jatimila musura ga be seka kifa bife mais bita so imana ya fula musoro be bita so musulmanu akai ngani eske chamu nga ta oche ya to bu jatimila fane problem musoro be bita so wa bi ni afuru sa bita sara de aw ko ni kan sala fu muso hali kanu musoro be bita so ni na kala no fe kanuna hana so ni million bi bita so o ibrulo wa bi banka DCP ila wa mitaka hasi musoro we bita soro dia furu ki do gelala ala bi nya herebe no bai abi o kama ni Lomara yi anya gla anya be general professeur ya ke general o kora jumɛn ye nya gla meni kilo do ni mo be musumuna ni yon wele nyani nga fo ni ma ka keto fi a keto do no do ne ba keto fi a keta yi mo be musumuna do a keta no to wa ko to do no de ba mo se kare wa mi mo ci mo fi d'accord bon nere de professeur tien era la nere de be fedro ne che kana dingala nyoko be ga musugola ma mususo nere de ya tui mi fa ala era de ga musuma biansa e ka na so ni mo ran para to go mulo obi o bi fi inbox ama kitu shi tubano na nyakiti iba kew tuwa inati o ala era bi musulman dima mundi ka to bukaka Allah onga na so no hotel bo no era di go a karambo ne era di be jinaba believe nti musufu ife ninja ate bo ni ofo tiano ni Lomara baraka ma me professeur bi e to tafo
oui ne ka kefe parce que il tigre ka fo ko bi furu dalu di mo be mati madama ni mawda généraliste bita généraliste yere ka fo am bo mo ko bala don nga furu mo so oni tawi min na shi do di ma ka farani ni oke aga tala ala fa ala musulman di on a no le tatoué ne de be kasa fe ni kasa tendem so wera fe oni tawo ko li ibi muso mun fe muso to da muso ba to da ma ambe ere ka to ta di muso to ta ka to bu sigi ka laje ka ba buruju bu shi ka laje est ce que muso mun ni na furu ya furu ka ya parce que ni Tourabou laje Tourabou sigi le be tanane ga fa no be ibita so akadi la manina oui fa no be ibita so amanie ngaiga hera oui musoro be ibita so sai sumo ko musoro ta no be musoro wa fo ko bamina ndima ibita so chere la ta musi ibita so ra nya be mo ko ri ngandola on va be do choisir village pour la ti o mali e wa e ko chere la ni do ni ko wa ambe ko ni nu le fe mu ko ni be so la ko mo mu do ni mo ko la ba na from mo nu be mo do o mu ti fu ko tu no le muso mun ta ibita so ko do ma da tu masa ulaje ka kan do lu si ka laji est ce que ni muso ni ga ko bita est ce que ni muso ni ga ko binya est ce que ni muso fu ni ga hera ba won ma ga hera kala from wo ko mi tatis on a san ko bara empty no mo wala la ibita so ino ga ko mandi bo ibita do ala ko da mene fu do e badinye do di damne inte mais est ce que amna la ba wala fu do be ibita so be do ala tishi so no bene imagine ti dara du woro to wa chaman de ne zora de be chora chaman de jusqu'à si aba fa voilà parce que ni do la ga ba de ngene so la fra so la isa ka mo nya bila me ta so mo so bi gi so ante ko so on na nai donc ni akonye nyini bi ta so jusqu'à si bi ka mo do be no bi do mo so ko do la bi ta so la do mo so do ta sisa sa ko mo so nkani bi ta so ro we ta kara mo do ko ni mo so nkara ba kama ne ba fomu ko nyana da lufle ne asera fuko ko tima anyenyi ni jinya ba dolina ala de ala to bara lufle ni sisa bon ma fo kam wo karaba kala so bike me adalu do be no ni ya ke mo wala ne ya karaba so ne na ya la lufula ndaro mo re isu mu be bara da so ay ka haru bare ay ka haru mo ni ka ro te sa di do be ya wo nyana wo na so ayo lu do karaba ni de to ga do ama ismi dela dafa parce que dela fana moya do lambe ko na la suna ale o tigi karaba karaba yami ye musofu tagale nya fe ni karaba ni na majidi ni karaba fana ye musubula muso bi kla kana bonne da tigi ga abe ka fla be fe ga yele ni fu ti ska fe ore na mai mai am bi tara tribunal la wati be fu bi ge bi shi ni fu bi tasa ni bi na ko mi do me na ka akanyini ni aga do eske ni muso folo ne ga ko hele barawa bo oshi o fu be muso ro ya fana be ne ra bi sira professeur era bi jabi ti fen flani ngani muso ko folo ne fen flani be folo ne be sira parce que fen o be solution do sa ka so le fen flani wa ke adobe solution mala ma adobe solution tala kana muri ya re to na ya fiu ndere ke bi do ko aya do dini ngani bi do ko a fly many a follow man finian o to sigimi be no so be ta so ija hera ka kula o bi fi me qualité flabi so be ibi ta so kuna be ngene ba ko na fa mu ma ko ni ma a solutioni ni ko ki do mu so kula o yi doni di ba wa o ni ala ma faratika ni te mor di ma yo be ni ga mor ga ma fari o nga che yi ko bi sau anya yi ma chama mu sa afora ni nyana ko kapsa ni to ejina tubu ba ko ni to ejina tubu ba ko yi karga do akula ibita so ni wati ba ba be ba ni na fulu tubu ba na fulu ba parce que muna sila eni ne ga nya so mu su kelina o te ana gina ko era ba alamaliya wana alamaliya ko era ka e ga do gebe musuro no fe ni fana ga do ka le bu no fe ana che ya se ka fo menge gi mu sa o era ko la te chiti ba nyo ba o mu chi da ba mo ya era ko na fe da mo ni nyina ga ga nya do mu su ko donc amana ko na fe ngena do be do mu su ko bu mu su ba jente chi wala ni chambu tu ba na ma fati ga mu ko bisa e ba mu su ngena do be bu ba ko to na ba ga ko bi dai ni to na mu su ko na ko be bi to be ba pour ça ti su ni pour ça ti sa netis no netis so
au caméra ayi non, c'est la solution ni c'est la solution parce que problème dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a mana kɛ 100%, c'est-à-dire 80% solution dɔ bɛ sɔrɔ a la bon 20% de bɛ se ka kɛ solution t'o la mais 80% solution b'o la kɔnɔna bɛɛ bɛ se ka don da fɛ nka fɛn dɔ bɛ yen n'a sɔrɔ o ma i nɔ i yɛrɛ ɲini ne yɛrɛ t'o ɲini maa si fɛ n b'a fɔ i yɛrɛ ɲini i yɛrɛ ɲini solution yɛrɛ t'o ayi kana f'i b'o solutionner quoi hali n'o muso kɔni ka di i jɔ hali n'o kɛmɛ ka ɲɛmɔgɔw ka fɛn yɛrɛ tɔgɔ ɲini ka bɔ kɔnɔ bon ala k'i bɔ ala kama jɛ o kɔ ou bien i ka taa karamɔgɔ dɔ fɛ yen o k'i ɲini o kɔ o to yen parce que munna o de y'i teri ye muso dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ teri mun b'a la ni mun teri kɔni man ɲi cogoya dɔ la kana sɔn kana don o ko la n'i donna o ko la o b'i mago sa solution t'o la dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ o teri yɛrɛ de man ɲi ni nafolotigi tugura o ta mɔgɔ tugura o b'o binna hali ni dawlatigi non ni tugura ale kɔni i binna solution t'a la mɔriya t'a la foyi t'a la dɔnbaw b'a kalama ko teri ko i tiɲɛ dɔnbaw bɛɛ ni dɔnbaw dɔ ma ɲininka o b'a fɔ ko tiɲɛ don ko teri ko adisaw yɛrɛ nana n'a ye k'a sabatiya teri yɛrɛ bɛ yen diɲɛ dɔnba bɛ sɔn an yɛrɛ fɛ yan bamanankan laada kɔrɔla fɛnw bi fɛn na o ti kɔrɔbɔ n'i y'o kɔrɔbɔ i bɛ t'o da o ti yɛlɛma a bɛ fɔ k'i kana nin kɛ n'i y'o kɔrɔbɔ k'o kolonlenin kɛ i mago sa solution t'o la minnu bɛ ni teri b'u la i bɛ taa sɔrɔ o solutionner b'a cogo de bɛ yen n'i ma gɛrɛ cɛ dumanw fana la o k'i lataw sira fɛ n'i y'i karo muso kan wa i bɛ bali k'a mɛn ko cɛ ko ni muso in kɔni ko cɛw cɛ bɔra a nɔfɛ o b'a sara wa cɛw cɛ bɔra a nɔfɛ o ka ko banna dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ teri jugu de o de kama muso ko filɛ nin ye adamaden fɛn dama bɛ maa ka ɲɛnamaya la i si ba i k'o ɲɛɲini i si ba i k'o recherche kɛ kana girin k'o kɛ ka don i kunfɛ a don o principal ba bɛ muso ye maintenant lumana na sira mun filɛ nin ye n'an y'a baara kɛ ni lumana ye ɲɛkisɛ ye ta a tɛ wuli ni base bɛ furu kan ni muso dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ a ban an ka furu a b'o kan ne yɛrɛ de ye muso tɛ wolo fɛ o bɛ fɛ ka muso de ɲini a b'o kan walima e yɛrɛ de ye muso ye ni cɛ dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ a tɛ ka fɛ k'e furu a b'o kan mais a bɛɛ fɔ ni professeur ka kuma inbox b'a kɛcogo wala b'a kɛcogo f'i ye mɔgɔ bɛ n'a sɔrɔ ale ni muso bɛ ɲɔgɔn fɛ sisan ko muso min n'a cɛ dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ cɛ bɛ ka furu kuma f'a ye a tɛ ka sɔn k'a furu kɛcogo dɔ de bɛ yen o furu ka b'o kɛ an t'o fan tɛ san wala faamuyala bon ne yɛrɛ de ye cɛgana ye ne yɛrɛ de bɛ fɛ dɔrɔn généralement kɔni ne yɛrɛ bɛ degré min na dɔrɔn muso dɔ ka na o mɔgɔw bɛ yen nɔ dɔw yɛrɛ b'i wele ne ka dɔ sɔrɔ dɔrɔn dɔw yɛrɛ delila ka ne yɛrɛ wele a ko professeur ko awɔ a ko ne yɛrɛ b'i fɛ dɔrɔn ko muso dɔ de sɔrɔ bon f'i yɛrɛ kamana bɛ bɔn parce que n'i yɛrɛ ɲininka cɛ kamalenkɔrɔ falen o bɛ taa se karamɔgɔ ma yɔrɔ o yɔrɔ k'a ye dugawu kɛ n ye dɔrɔn ko muso dɔ sɔrɔ ten voilà parce que musow ta an y'o kɔrɔw dɔn ni muso kɔni sera kɔni k'a ye cɛ dɔ ɲini ye o ko dɔ de don a ye waritigiw de bɛ ɲini o la sa a caman bɛ an balakaw tɛ gɛlɛya fɛ olu caman bɛ yen ni miliyɔn caman bɛ yen o bɛ sɔn mais cɛ ta ma se hakɛ dɔ ma o fana côté bɛɛ donc o qualité bɛ yen i y'a faamuya donc mara ta in a baaralen b'an bolo an y'a damadɔ labɛn mais professeur bɛ sigi nin yɔrɔ in kan an ti dalu di mɔgɔ si ma fo ka taa sɔrɔ an i bɛ na n'a sɔrɔ i bɛna muso min tɔgɔ d'a ma an b'o filɛ ni ci n'i bɛ muso in ka ko bɛ cogoya min na o bɛ f'i ye n'a furu ko bɛ cogoya min na o fana sigi cogo bɛ d'i ma baara bɛ bolo kan ni ala sɔnna ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan professeur ne y'a faamu sisan ni mɔgɔ min mago bɛ furu la i kɛra cɛ i kɛra muso ye ni professeur wele an bɛ fɛ karisa de ka furu i b'o ɲɛfɔ fɔlɔ professeur yɛrɛ b'o filɛli kɛ gratuite foyi t'o la o ye ne ka wajibi voilà donc a bɛ sidɔn cogo min na ala bɛ se ka ɲɛ cogo min na professeur bɛ sɔrɔ ka i guider o siraw kan o tɛ wa n'ala sɔnna ma mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ fɛ ka furu kɛ kɛra cɛ ye walima kɛra muso ye e ta ye i ni cɛ dɔ min fɛ i bɛ fɛ k'o yɛrɛ k'i furu e ta ye muso dɔ yɛrɛ ni e m'o yɛrɛ sɔrɔ e tɛ lafiya walima e ta ye ne bɛ fɛ dɔrɔn ka furu sɔrɔ professeur wele n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ solution min b'a la n'ala sɔnna ma a b'o fɔ ɲɔgɔn ye inshallah a ka nɛgɛjuru sira filɛ nin jaw ɲɛfɛ minnu bɛ Mali kɔ kan aw ye indicatif kɛ 00223 77 18 13 94 n'i y'o kɔngɔ ni professeur bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'ala sɔnna ma ni bɛ dan sigi an ka bi Tourabou Kene jɛmukan na professeur bɛ don kan ya bɛ taa kun caman fɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih ma ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al haqq bil haqq
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سيدي سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين وعلى آله